Kele nyaro ke Amadi ko brake barat kata kun ma yura fo ko Amadi na to ko ban bu ko nala al Amadi ma samba no kele bake abraga nyonya ma fina dilla kana yangate me na kala mo hakle dumandi ne susu ma tese filla roma ake flanu mu fina ay ki yale ndoni ana dunya na fi ire le bane na dundo ba Amadi fene na fi na moron ko ke na la du be mo kun ka kambulla ba nyira sile yoro minna dundo nya basu Amadi gasano nta se to la yoro kle fo nyawule le baka gringa daka ka mine na fo tuwa bu yakla nyam ga ka nyom mine ka nyom keta ka na fo male nyom ka nyom sumu okay. Amadi kana tunole jura ini. Telephone te kamera mbulu. Oh ale di wuli kadina. Ni mansi ka makono na fere na le fongo fene di gbele ha. Abaka nyonya ma ndi nsi yanno na gbele ale ka se todo na ndu ba communiquer bla radio la. Ka fugo flashu yele bamako yanno ko na le ne de no fe. O tekala.
Bonima. Wow, wallahi. Ido, ya poten. Amadi. Nene mo mabe. Oke jama na njole. Nengala cho. Ni mo mabe. Allah Bonima. Nere yakilla koni mega bolina koko abna moko faga sisa. Ale fete be ka fokon ndani moko min bena ko tigi bi jamana cho. Allah Bonima nere ya nega minani num be filistira la wallahi. Nda isiya fola kana bomo ko ndini fato peda ko ni wakoni. Amana wode. Every time you turn on ta wallahi. Amadi bras. Guys. Nani? Ibu. Kaile. Maniga. Ke bolsa ko wa. Ibi nani la poline. Kaile finite sanze. Wallahi neda fato do de ya nyogon kube kare ni kono. Abi de ko nena na fato ni fakere soro ya. Okay. Wallahi. Ibi na boli kana fara mo ko. Laji. Akela fama ide. Maniga filesa. Ikelen kamala ni. Ayere sisa ibi kama madam de soro de. Ke duba ko taba. Wallahi. Ibi na fama ko koni kana wari cheche doro. Inshallah. I got in isi sele hakli sele. Iti mina nunu bilaso kono. Jati. Wallahi mo ko ina faga wallahi. Allah Bonima Bamako. Nini Bamako sirai Bamako yaraka jatu ko mina ne fama na ya Amadi. Wallahi netu mina tunu sori. Jaka ika kareni mi yanfe. Ne farala yanfe katila ka fara yanfe. Ne tilala ka fara yanfe doron ni da fato do ya nyoko kundu. Fenesa. Ile bana janno siasi anjol di flip tukuna. Wallahi Bamako abito ka nyagami. Tuni la nesi feno takana kansi. Jati. Sia sigiyora. Wallahi Allah Bonima. Maniga. Aka soni kaini aka soye koi. Wallahi. Amadi. Ke du ya choko jumana je. Wallahi ubiabi. Basi foitula. Basi te wallahi. Afana mbaidi. Beka kena wallahi. Koroni dogoy. Beka kena. Basi foitila. Apenda yere koko kaka fori ni fiyo. Ndebe na wakati mna penda ya Afrika fili duguma. Akashira katela ka jige kole kono. Akashira ka biyoro bela neko nebi alanda ya yere faga de koni. Neka mishi besara dugu kono koni. Nebi na wari ndo nyini Bamako di. Tena basi tala me kono. Basi tala be wallahi. Ngalo sanda sura abuyane ka kem subu kadi. Aka dugu kono ndatile ma bora ko di barate yere bado barate o yara de la nana ko ko. Wati do kele. Notre affaire yelema ka du flyer la pena yere le koso. Ko flade nga ko le ka gbele ko flade soro mandi ni yere maka flade. Si odi la inana Bamako ne bado tuba fega wari nyini ni bi kula muso soro akoma nogodi. Inana wari nyini ko ni nyami fole yana. Ni nga wari basoro ni segna dron ndi pena busila ka ko. Ko ritaka ko e mani ka kari wallahi. Kulu bani da jara yere ko ka foli fi wallahi. Wallahi fole jaranye. Jati. Ko ndane bita kika angere sanka dine mandi bita di jarama. Wallahi te basi obeke. Ngai ka lo sano shagaba adi Sénégal la no sano ko di. Aka dugu be mo ta ko furu la wallahi. Ke kamera Sénégal. Kamera kelen di ibiri so ma ka Sénégal fo so fi akoti wuli. Ayat foro damina ya fe kana Sénégal kana fo dugu digi ga so ko fe wallahi. Fo dugu digi yere agge. Awdi ke fu. Abi Sénégal ini burama ko ne ay la kele on no balesa. Ale ko ni nden dal ti ñoga yesi so. Bamako bala ka jeya sisale. Ke hote sirana to yale. Ba ise ni nyaminga. Ilo anyi juko do nyini ku iporo. Yoro? Okay. Ando te pour servir na mako faga wallahi. Ilo me juko do nyini. Jati. Bani ka. Wallahi. Aka yoro la amiti le flake antiko. Endan na ya ko ni. Uya ko jibi Bamako do ko mina wallahi niti bo jila. Ya. Ni umeta. Para que fanata chokaya.
Nera kulubali mana bo da fedro ma tino go mine ga minona be kanya no alaje yai va bechen abla hein elle n'y a sege le vieux battra den de fale ko le vieux féminin to ka ko ne ta so ye alaje ni na ni se ka para ga blen ni mata glan wa glan wa ta cha de dai akan za ijo ko bodo na tamanga na fe sufro ni sara to ben ko to sigi se kai ye ayo ta war ire masala na kulubali bayane ne ma fina ngon trangi janu ngam machina kulubali demsanu de be baraka machina ne ka fento la sa demsanu ngam machine be karkari a fo ma imble ne ka fento la demsanu de be baraka la kulubali sama sa wantale ngam bamako tagana mo kelen nyina mo de amandi terga amandi beta amandi fe kana fa ijo kana ta amandi atonga ta amandi fe sa ne kulubali ne amome mi deli sigi ko kana ta amandi suka ko kun amandi desi ya na disul kana ji ya fa woni ka machine ko en ka mo kusu demson ka ko kuni ka machine be chenje ha ko mi ko kimna ta amadi fe bandi ubena duguga dugu jume dugu kelengele anga dugu ya ubena dugu ka wo amadi denga keleni fara jume uya amadi denga keleni fara ne tereke denga keleni iterge denga keleni o tsega ke uya amadi denga keleni fara jone nana bi dugu ka sisa bandi ude bena dugu ka wo do yere ko dugu faga bom seni do bala bonen karada dugutigi ngo dugutigi kanay ballon ta ko do bo tsega ke dugu la sa ma be dugu ko ko le kam bolo da dusuka ba afle tereke yere tigini kele itore emna mune ga kulubali emna mune ga kulubali masala sabali ne kulubali ancien commandant sabali kulubali ma fin blague tiré de sa promotion sabali ni riba masala to ça ne ancien commandant kulubali awo e ga sabali ni riba bina awo bawo be la de ne be dele ka sabali awo ne ato munu ye amadi denge bonani nanga tu fana bonani na sa ne be dele e kan blaban sa masala ne be ke dele sabali ne be dele yere di sabali donc quel be de amadi denge fanga sabali kulubali masala atonga ta cheni bonani na sa sabali ne be dele pati kuna ne tereke denge ni bonani na sabali ne be dele marfa kana ballon to kulubali ballon de dugu no ne dele sabali marfa dia dele yere di awo ne be dele marfa dia écoute awo sabali masala écoute awo sabali sabali masala atu sa mi dele sabali ne kulubali nyana ni ga kana nga dugu la sabali ne be dele ancien commandant tiré de sa promotion Anche. Poi passi. Vai foite. Vai foite. Ai, teni mamo. Amona ka bayre premier mona. Amona ka bawo. Anche. Anche. Poi passi. Ani bara. Wallahi ikoni ibai kele bala ka sigi ando bala ka teni wi. Isi ga ngate mi premier mona. Ka sigi re. Wala isi ga. Depuis ni nana ni ma premier mi wala. Tala. Okay isi. Ne nana dumi kuno. Bu bala ka troisième dorande wi. No premier de bia. Depuis ni nana ni bala ka troisième dorande mi wala. Sami c'est mi premier mi. Ya sallah we ka di teri ka teni ni dara mi wala. Ika to ni. To Mohamed. Ai to Mohamed. Ande yere to Mohamed. Jambe to mai. Amadi nda Mohamed abekele ndo. Bekela. Jati wallahi. Sallah. Inshallah. Mo segena tega mala wala. Anana garini kuno ni nana amamiu. Ina na mamere. Ne mo kura yere de wa. Nti mo sido ya. Akoro ise kana yere. Wallahi. Ila fiya godo. Anda teni mo ne do ibini wole bitedo ni ma. Tedima. Ne bina do ni stuno ko wallahi mo segena yere. Awa. Inshallah. ni lokati kun masala na jida ngami
era dugu jalen kelen bɛ baara la I tɛ ka na di ye. Dɔgɔ yɛrɛ tɛ min bɔ n'o n'a kuma caman tɛ. Ni ye hɛrɛ kuma ye sa dɔgɔ ti bɛrɛ ye kuma ka ca. Komi ko k'i bɛna malakun tɔbi bi o de y'a to n bɛ ka lɔgɔ tɛ sinon I b'a dɔn n tɛ lɔgɔ ti taa ci dɛ. Masala na di ye sa n'a fɔra ko e yɛrɛ ka na di ye jifilen fa b'a nin. Dɔgɔ tɛ ci n'o jiko tɛ. Jifilen fa. Dɔgɔ yɛrɛ ti ka cili min kɛ fiɲɛ kɔnɔ ji bɛɛ bɛna ban. Baara taala ye ji ye koyi. Baara taala ye ji ye dɔgɔ ti min bɔ ka n'o bɛɛ jigin. E ka taa sa. Masala jele man ɲi. Masala ni ma jele falen tɛ lɔgɔ ci jele man ɲi. Masala f'i ka jele falen sɔn tɛ lɔgɔ ci. Nan diɲɛ nka min. Masala i ka kuma bɛ ka caya. I ka kuma bɛ ka caya Masala. Masala ni ma kuma dabila I yɛrɛ b'i ka lɔgɔ ci. Awɔ e ka sabali e ka ntɔni ci jele ye jele kura yɛrɛ de I b'a la ko. A ji ka jele man ɲi. Jele kura de don ni ci ni. E dɛsɛlen de don Amadi ka jele de ye. Ka jɔn dɛsɛ? E de dɛsɛlen don. N'o de I yɛrɛ k'i ka lɔgɔ ci. O de ko b'i kɔnɔ I bɛ sababu ɲini yɛrɛ de. Masala ne dɛsɛlen don e k'i ka lɔgɔ ci. I bɛ sababu ɲini yɛrɛ de la I bɛ se ka nin bila cogo min. I ka lɔgɔ ci ne sen t'a fu la bilen ne sen t'a fu la. Awɔ ne b'a dɔn I bɛ sababu ɲini I dɛsɛlen don I bɛ sababu ɲini de la. I ka ko b'i yɛrɛ. I bɛ sababu ɲini de la. I yɛrɛ k'i ka lɔgɔ ci a filɛ I yɛrɛ k'i ka lɔgɔ ci. Ne b'a dɔn e bɛ ka sababu ɲini parce que ne b'a dɔn e sɛgɛnnen don. Ni ne sɛgɛnna ne bɛ se ka nin bɛɛ ci yan. Jimi o jimi n'i ye joli ko ni tigɛ ko hali ne yɛrɛ bɛ se ka nin ci. Kini bɔ sa Masala kini bɔ a ka kini don fɔlɔ an ka fɔ ka ko kɛ. I dɛsɛlen de kun e tun sababu ɲini yɛrɛ la. Ne ka fulakɛ in sɛgɛnna dɛ a bɛ se sunɔgɔ la yɛrɛ de pa cɛ fulakɛ bɛ sunɔgɔ dɛ pa fulakɛ I filɛ ne ka tebo mɔgɔ ka tebo Amadi a filɛ ne ka tebo e mɔgɔ sugu jumɛn Ka mun kɛ? e ma ne ka tebo wa Ka teni bɔ. e tuma e ɲɛ t'a la Ne y'a bɔ cogo di? e tɛ sunɔgɔ la ka n ka te ta ka bɔ wa Ka sunɔgɔ? I dalila ka ne bɛ sunɔgɔ tantɔ wa? boyi sa e ne ka Ne ma sunɔgɔ de. e tuma e tun bɛ mun de la e tun bɛ sunɔgɔ la Ne tun b'a fɛ ka sunɔgɔ ne ma sunɔgɔ wallahi. sunɔgɔ la yɛrɛ Kana o fɔ sa ne ma sunɔgɔ wallahi. Ne ma teni bɔ. non ayi e ne ka tebo o tuma ne ɲɛ t'i la I ka teni filɛ fo yan ne ka seni filɛ fo yan I b'a fɔ ko ne ye teni e ma bɔ. to la ne ka funɛ sigilen tɛ yan yɔrɔ na ye Nka i y'a ne wele I t'a fɛ ne ka teni min. ayi ne y'i wele an ka tebo mais e bɛ sunɔgɔ la ka n ka tebo cogo di I y'a ne wele I t'a fɛ ne ka teni ne min wa mun ne ma teni bɔ e wallahi. ye n ka tebo Amadu e kɔni ɲɛ t'a b'i jaabi la sa. la tuma e ɲɛ t'a la I bɛ mɔgɔ wele ka na sigi I b'a fɔ mɔgɔ ka na première min I bɛ tila ka teni bɔ. e bɛ sunɔgɔ la ka ne ka funɛ ta fo ka tebo Kana o fɔ sa ne ma sunɔgɔ wallahi ne ma sunɔgɔ. tuma ne ɲɛ t'i la E mɔgɔ lankolon yɛrɛ de don wallahi. boyi sa e yɛrɛ ye malangolo ye K'a ka bɔ ne da la de. I t'a fɛ ne ka teni min I bɛ teni bɔ. e ne ka tebo i bɛna mun fɔ ne K'a ka bɔ ne da la a ka e yɛrɛ bɔ ka ne taga ma. bɔ yen o bɛ se ka kɛ cogo di cɛ non n'a ci kan ka t'i sigi o de tɛ mɔgɔ kun tɛ kɛlɛ mun sigilen fulakɛ ka na bɔ fulakɛ yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama non ne ma non mɔgɔ ɲɛnama tɛ den hɛrɛ sa Kulubali tɛ se foyi kelen ɲuman de la wallahi foyi kelen dumunikɛ dɔrɔn e ka dɔgɔ yɛrɛ lajɛ a ma se ka hali o dɔgɔ pɛrɛn k'olu bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔgɔ lajɛ nin bɛ kɛ ka tobili kɛ cogo di Ala yɛrɛ kɔni ye ne sɔn cɛ sugu dɔ la n yɛrɛ t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na ni Ala y'i sɔn cɛ nasɔn dɔ kɔni na I bɛ Ala de minɛ n'a ye wallahi Kulubali tɛ se foyi la dumuni dɔrɔn a bɛ se dumuni dɔrɔn de la wallahi ni hɛrɛ min yɛrɛ don daga kɔrɔ cogo di ta ka dɔgɔ bɛɛ kɛ kunbaba ye ten tɔ n'i y'a tigɛ k'a misɛn o tɛna fisaya ni kumana mɔgɔw b'a fɔ k'i ka kuma ka ca k'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i bolo k'o ye cɛ ye I tɛ se ka kuma ni kumana u b'a fɔ ko cɛlasigi man di dɛrɛ a donse a gosi k'a sɔrɔ ɲuman dun tɛ ka k'i la n'a fɔra ni ɲɔgɔnna cɛ b'i bolo se ka hali dɔgɔ ɲuman ci ka d'i ma
Masara amama fula itu ma mun kella kuma la itenga tobili kya masara ala konsa taru nam kadne masara manga maraji do ay nam tobili akli tola oh ina jumay tiga de kadiye ibe tiga tobi masara ame ndega masara tiga de kadiye kwa fe masara wala iba jitaya mi shini tali shini ganenta ya fam ya ngan préféré de tiga daga ndega masara te kelo wallahi mo na dugum nan da mo ma nda bibe mo ma wat sura may wallahi manika ko ni teme ka boya na wallahi amati la folore Amadi kaya kala nga nyoma ngoto ni jati sesi ta kana sigi kana sigi jo yara bado nera fila madam tigide do na la jate be kuna sini nenana antala ka wari soro folo ado ko de bina boma ko abida wari ko te kele fila saba fo nani jara era ko nyate amiti la kana daso ni kono wa awari be soro mi ankata ta kana Amadi inyalo ila kuma ma fam kanya ko sawa ikandili neko nenana boma ko wari nyini de kama wari ni bi soro mi ankata ta kana sisan ba ile hakilla ko warle tuni rodo la bumago yanno kunu na la kidi wa ke kana ba ba ka ile ijoni ko fini ngo yirini o te bumago ya oti ibrahim na yanno ande ne fili la yoro lawa yati o te ibrahim na bumago iye barale kala o yoro te no ka fo kidi wa warke de iye bara gbala ira le kala yano saydi warso nda min fla ne bumago yano a san jol la tendo ima wari chama soro ba so min fla tanto ane ga so yoro yani jo ni tenga sodi aita ne so ngono le kalo nda sara location la Allah boni ma ibini fen sarawa o juru min men la ga cha san fla di la ni branda le ka warta ka ta ko ne ma ke dafini ma kordu ka kordu te kordu ne masite ni min fo nyina ne la barade ayino mobile ko ibe mobile ikamo ya mobile kurasoro ibe yore ko era ko ibitala ka go ima warsoro Amadi nyaro aya fala ba man ngane la tendo ko mo ko kena ka dini karin ile tay fraten ne bulo baraka ro le do mobile ko ni wa mobile ko yenno ba ini dina ibra mobile mun ko lu modo mobile ko waru dima we naka baraka ro di ba idina il franga ni wa nyoko fe no ko baraka abita baraka nyogo wari bisuru ani mobile na le war bisuru ke akata woken mo ko nana ko ndam ko ma wari soro ko si may wallahi ile hakilla ko mo go ya no tolo ni la nangwa akata sisa nangata jati wewe masi chambi nenyer fine na bro Hey. Men nago, em ga mun te sugoyde. munyum Men ga ta do. nana mini Na ne mi en ala te bala na jike. ko nana mini sa jelba afle ka ta dora nana Apa ben mi ko. Ali mo ben be jibo mishi wara minina. Ale je mishi be ka ni no ko jibe boyata. Mi ti soro so. Na ko ga mun demode le mo langolo. yo folo to ko na ni mo na dora fontia kana yoro yira je mashila alni melegere dina fontia mafo ni kadi akadi dini no ni koti Ali kle. Jelba ka to ni Akala jogodi. Ide masaya. ai inde maseno O tache. Akula ka do yani. ka bulo do min Wole ka so na. o ma ye ka se o be ye ni taidi ni kra te be Hey, ni da mu fo afo hey. ka te be Kangari dede. Jelba Na ko bela denga jiko kulo na de. aya bala jelba ai mu ke jila sa Atala na jine che
ay jimi est-ce que la famille atra mi ka jina wa ou ya se le wa ou ya ka jina ay jimi boate ku sitar ni wulu flan ko amati en ne ko ne de jinye wa e de ya yinye la wona de ya ye mo ne men de ndo sa ne pa pu do sa nga wan ni cheni ke wani ya sega ke cheno cheni ba popular e de no do ne sa kare de koy donc ibina nga soka na ndogo ya min do ya de nyeki de fie ya ku te chele sa ku be ou be cité classe aha ya ku ye chele ba ko muli ne ibe muso ameta ne te so de ne te so de hey ne ku te chele ne ala ngala ba che ngbe cité ku ba tre da sa ngo fe be de ke di la fo nyama kala bugo mandi adama di la boy odi kuna ja kenike nyama kala ka de kanama sus iye horondo sus kanama telia Tare pre ma. Oh mi jil bay na. Ko jona. Jil bagé. Man len jil woni woni ma. Wala. Kama noy. Bana. Ko mo ngara. Ara ko bien la. Mita kana. Mita ko fe kala kana ma ni kuma chama ne tori nyaw. Mita kana yama. Awe kare. Se la fana mo na sa. Papa ku. Amadi jika ni finaga agwa kele kele jika don non ha ida ka village le ka lo kole yo no diwa jita kola ya wuro na yesa la le de jika ka ga ko oro kainte na gidona kaya ana madi mi saka nalota madal le jiga kolongo ne le ba susu ya jiga tonon ta difara Amadi, keni ala ni ko ki man tono nya wuya ke Ibrahim tono bi fewi du ba ko na no bara so le ga gre nyam ngene ko lo ba mo bara kele ni mi nyamula no e mobli ko lava ji fi ko bara fele tiamulo ne tuma do ko ne tara ka wor bi na dayele len tu e bu woro na dala nyaj me ngata do ko jibe be sara ba mo ga ba ati mobile tigi nana do ko ka mobile ko ne ya wotor tigi temeto ne ko ne be wotor fene ko nte do ra ko ni fiera ina la so ne be bara mi na ibro bara tie mais Amadi ne ala iteme be mo ga Clef na be mi black wa village la kabila kata village la idi sigi na la di ko se ite na faya ha halanda ni ma wari soro